An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoni lɔsituma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi y'o tile 2 ye ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an b'a lɔn k'a fɔ bi y'o tile 11 jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san do dugawu de b'i kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka ladɔnnen k'a fɔ kunu sufɛ ni kana kunu na wulikɛjɔ kɛbaa n'o ye marifatigi dɔw ye olu y'u kunda san pɔsu min bɛ ka taa gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin ye ma o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la fanakaw fɛ yen kungolotigɛ ko min n'i y'a sɔrɔ n'a kuma tun bɛ senna kabini sangajan n'a yirala k'a fɔ k'a kɛbaa kɔni ko tɛgɛ dara maa kan min bɛ n'o jɔra bɛɛ lajɛlen la kununko fanakaw ka sariyatigi tɔw bɛ minɛni kɛ min na n'o ye procureur ye ale ye fanakaw fara ɲɔgɔn ni ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la. Festival min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko festival Okobanya o kun cɛra an ka jamana kɔnɔ dɔgɔfɛrɛ tɛmɛnen na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Lasɔn Balakala denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔn k'a fɔ kunu sufɛ ni ka dugu jɛ kunu na wulikɛjɔ kɛbaaw o y'u kunda san pɔsu min bɛ siɲɛso ale pɔsu in nin ta siɲɛ fɔlɔ ye u kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma a yirala k'a fɔ ko marifatigi dɔw tun don minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u nana an ka lakanabaaw ni kana tilɛnna ta ni ka ɲɛsin olu ma u tilɛlen olu la k'u kɔni ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin yɔrɔ in ma kɛra so ye maa 2 olu ni tora an ka lakanabaa dɔ n'i y'a sɔrɔ ye PMS polisilaka dɔ n'a tun bɛ wele ko Sarjan Tarawele a yɛrɛ ka kɔɲɔ kun ye mars kalo nata ye o tile 12 de tun y'a ka kɔɲɔ ye o labɛnw bɛɛ lajɛlen tun bɛ sen na wulikɛjɔ in senfɛ ale ni tora ka fara civil wɛrɛ kan civil bɛ n'i y'a sɔrɔ ni tora o ye mobili chauffeur ye kɛrɛnkɛrɛnnen na compagnie min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ wele ko Kona transport o chauffeur kɛ kisɛ ale sɔrɔ k'ale fana kasara nin na maa 7 boɲango olu kɔni jɔngina o maa 7 na polisilaka 2 gendarmelaka 1 ka taa se civil ma 4 ma a yirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ in senfɛ moto 6 u y'olu jeni min ye mobili 1 ye ka tila k'o yɛrɛ jeni o senfɛ ka taa ni moto 1 ye a yirala k'a fɔ ko nin min kɛra pɔsu yɛrɛ k'u kɔni ka dɔn k'a fɔ pɔsu yɛrɛ ka tila ka pɔsu kɔni ni k'a da kolon ci nin min kɛra maa caman ka fɔ la hali bi fɛɛrɛ de ka tigɛ joona joona ka se ka dɔn k'a fɔ ni maa ninnu kunbɛn an bɛɛ bɛ wulikɛjɔ la k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ ko wulikɛjɔw bɛ yen minɛnw bɛ yen ka se ka lakana sabati o ye bɛɛ lajɛlen ka kuma ye nka waati kelen kɔnɔ na kuma caman ko nin maa ninnu de bɛ wulikɛjɔ kɛ ni k'u ɲɛsin an ka pɔsuw ma walima ka na yɔrɔ ni yɔrɔ kana gɛlɛya ta ka ɲɛsin o ma hali bi mais ka dɔn k'a fɔ sangaw fɛ yen maa caman bɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ kunnafoni di u sirannen ka yira k'a fɔ wulikɛjɔ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna na hali bi ka dɔ fara kɛtaw ka sago nin n'a ɲɔgɔnna u bɛna kɛ u bɛ tila ka taa ko de ye gɛlɛya ye u bɛ fɛn min fɔ wulikɛjɔ ka kɛ ka se ka ninnu kunbɛn n'o tɛ a yɔrɔw la maa caman bɛ yen k'i ka don olu kɔni bilama jatolu kan an bɛ fɛn min fɔ hali bi k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an ka kɛ kunnafonidila ye n'an ye fɛn na sigira min na an ka wele bila ka ɲɛsin an ka maa ɲɛmaaw ma kɛra an ka lakanabaaw ma o kuma min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ fɔ su ni tile an bɛɛ lajɛlen ka k'o kɛba ye nka min fana bɛ yen n'o bɛ fɔ ni wele bilala u ka wulikajɔ kɛ joona joona ne ka kunbɛli kɛ o de b'a to wele min bɛ yen n'a bɛ bila a bɛ kɛ so ye o kunbɛli b'a to gɛlɛyaw kɔni i ka dɔn fura bɛ sɔrɔ u la maa caman ka fɔ la bi nin min kɛra yɔrɔ kofɔli na ka tila ka taa ni ka segin kɛ sanga ni waati bɛɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ in ma k'a bɛ fɛn min ko fɔ o jasira ye sigidala maa caman ka bolo kan kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ ye an ka jamana lakanabaaw k'u ye wulikajɔ kura sigi sen kan an bɛ dugawu kɛ o wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kun tɛ dɔ ye ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka se ka tɛgɛ da kɛbaaw kan an bɛ dugawu kɛ Ala k'o ko ne ka sabati jamana in k'a kolosuma n'an bɔra ye fanakaw fɛ kununko fara ɲɔgɔn kɛra procureur fɛ ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen tulo ma dalen bɛ kuma min fɛ a bɛɛ lajɛlen kuma cɛ kan ale de da maaw kun dalen tɛ ko in na dɔw yɛrɛ fɛ kuma min fɔra yalima yɛlɛko tɛ wa dɔw yɛrɛ fɛ kuma min fɔra olu bɛna kala tura ka cogo di procureur min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o bɛ bi fana n'o ye Bukari Musa Jara Sunkalo ka na minɛni k'ale la kununko an b'a lada k'a fɔ fana dugu ɲɛmaaw ka taa se fanakaw bɛɛ lajɛlen ma jama jɛra ka bɔ ni ka taa u ka mairie kɔnɔna na lajɛrɛkɛyɔrɔba min bɛ ka taa yen fa tewu kuma min na kumaw nana bɛɛ lajɛlen kɔrɔtɔlen don kuma ka se procureur ma a ko kuma in man jan kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a tɛ tɛmɛ miniti 15 bɔɲɔgɔnko kan fɛn fɛn kɛra a da sera bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲɛfɔ ko nin ye kunnafoni kunfɔlɔw ye olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a ma bugɔ a ma nɛni
laɲini ma a ma wajibi a yɛrɛ de jɔra la wa a y'a bɛɛ kɛ a y'i da se o kumaw ma lajɛrɛ in kɛnɛ kan Saka Goyita tun bɛ yan tɔgɔ la procureur ye kuma min fɔ fana procureur an ye ka lamɛn. An filɛ hukumu min kɔnɔ mɔgɔ kunkolotigɛ de y'a to an ye ɲɔgɔn kunbɛn kadiri dɔ sigi sen kan waati la degun bonyana parce que kunkolo bɛ tigɛ n'i y'a jateminɛ kalo wɔɔrɔ a seko yɛrɛ an yɛrɛ tun seko t'a la sɔgɔmada joona fɛ n'i ka telefɔni n'o welela fo a dɔ dalen min a fa kunkolo tigɛlen donc 6 mois mana surunya dɔrɔn autorité tɛ yan min y'a fɔ min ma fɔ bɛɛ ka hami tun plainte dɔw nana an fɛ yan kunkolotigɛ tun bɛ kɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn accusé mɔgɔw bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔ si content ko tɛ kunkolotigɛ donc yan'an ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ poste de police tun bɛ yan ka kɛ commissariat ye o ye faamaw ka dɛmɛ gendarmerie ni police u y'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo o cogo n'u ka dɛmɛ population n'u dɛmɛ a ka gɛlɛn parce que min bɛ kɛ population ɲɛna o bɛɛ tɛ kɛ faamaw gendarmew police olu ɲɛna bɛɛ ka k'i yɛrɛ ka policier bɛɛ ka k'i yɛrɛ ka gendarme ye commission d'enquête fana sigira cadre de concertation bɛ dugu kɔnɔla dɔn ka dugukɔnɔmɔgɔw sensibiliser bɛɛ k'i ɲɛ jɔ i sigida la ni fɛn min bɛ yen a bɛ fɔ commission b'a di enquêteur ma wagati laban in na an ye plainte dɔ sɔrɔ o y'a sɔrɔ an tun ye mɔgɔ dɔ interpellé mɔgɔ faga in cadre kɔnɔna la a tigi tun b'an bolo kɔrɔ alors an mɛnna ɲɔgɔn na parce que depuis 2021 a b'an bolo a ma a lakodɔn bon wagati dɔ la a nana lakodɔn a tilala tugun ka fɔ k'a tɛ mais taalen ɲɛfɛ sa an ye plainte dɔ sɔrɔ an y'o baara daminɛ donc nɔgɔ bɔra ko la k'a fɔ tigi y'a lakodɔn k'ale de ye mɔgɔ faga kɛ a fɔra an ye a bɛ waati bɔ mais an ma sɔn ka kuma parce que a fɔli dɔrɔn tɛ pour que an k'a sɛgɛsɛgɛ an b'aw wele ka kuma aw fɛ wagati min o k'a sɔrɔ an hakili sigilen don k'a fɔ an bɛ ka min fɔ an dalen b'a la o kama de an ɲɛ b'a la kunnafonidibagaw bɛɛ bɛ ka kuma yanni an ka bɛɛ to yen ka kuma i ka faamuyali cogo n'i ka mɛnta kama a ka kan an ka na kunnafoni di minnu y'an bila baara la procureur ni police judiciaire la police la gendarmerie ani autorité tɔ bɛɛ an bɛɛ bɛ yan population de kama donc yanni an ka ɲɔgɔn to kunfan na alors an y'a ɲini an sanfɛ mɔgɔw fɛ procureur général fɛ est-ce que a bɛ se k'an autoriser an ka kuma an ka population fɛ pour que mɔgɔw ka kunnafoni sanuman sɔrɔ o y'an yamaruya k'an bɛ se k'o kɛ k'a ka kan donc o kama bi an b'a fɔ aw ye an ye mɔgɔ ye min minɛ depuis 2021 a Juma Djibo depuis 2021 n'a b'an bolo sɛgɛsɛgɛli laban sen fɛ a y'a lakodɔn an ka polisiw bolo sɛgɛsɛgɛli sen fɛ sɛgɛsɛgɛli an y'a kɔlɔsi a ma nɛni a ma bɔgɔ a ma bagabaga n yɛrɛ tun bɛ k'a kɔlɔsi u bolo pour que u kana bɔ ni sira fɛn ye u t'u ka bɔ ni sira ye ka kɔrɔ mais nin ye ko kɛrɛnkɛrɛnnen de ye u kana bɔ ni sira fosi ye min bɛ dankari kɛ a ka hakɛw la a ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ k'a to a yɛrɛ bolo ka sɔrɔ mɔgɔ ka bagabali tɛ a ko de k'a fɔ effectivement ale ye mɔgɔ tan kunkolo tigɛ an bɔra a kalama an ma sɔn ka kuma parce que n'i y'a fɔ i b'a jira an na cogo di i y'a kɛ an ye temps d'u ma ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn k'a fɔ effectivement a y'a fɔ fɔcogo min na alors o bɛ se ka an farinya sisan an ka kunnafoni k'a fɔ mɔgɔ b'an bolo mɔgɔ min y'a lakodɔn a ye mɔgɔ kelen kunkolo tigɛ Bamakɔ ka mɔgɔ 10 kunkolo tigɛ fana o kunnafoni bɛ ka fɔ aw ye k'a fɔ nkalon t'a la mɔgɔ b'an bolo min y'a lakodɔn fɛn min ye a ka sɛgɛsɛgɛli tɔw ye o bɛ sen na n'a bɛ bangena min na an b'o fara ɲɔgɔn kan o fana kan ka taa sira min fɛ sariya kɔnɔ a bɛ taa o fɛ mais nɔgɔ ka bɔ a la aw k'a faamu ko bi mɔgɔ b'an bolo yan min y'a lakodɔn k'ale de ye mɔgɔ 10 kunkolo tigɛ fana a ye mɔgɔ 1 kunkolo tigɛ Bamakɔ donc a tigi b'an ka bolo kan sɛgɛsɛgɛli tɔ kan ka taa taasira min fɛ a bɛ ka taa o taasira fɛ kunnafoni di de don ɲɔgɔn sɛgɛsɛgɛli tɛ bɛɛ k'i hakilina tigɛ an bɛ yan mɛ an kelen da t'a la dɛ an n'an sanfɛ mɔgɔw don kibaruya ye ministre de la justice b'a kalama procureur général b'a kalama kelenna baara ti yan
hakili t'a la ko mɔgɔ caman ye baara k'a la o bɛɛ ye baara k'a la donc mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ yan ko i b'i tɛgɛ ci disi ka ko n kelen de y'a kɛ tan mɔgɔ kelen o tɛ an bɛ ala deli kunkolo yɛrɛ kana tigɛ tugun mali yɛrɛ kɔnɔ. An balona k'a fɔ ni tun ye fana procureur seratigi tɔw bɛ minɛni kɛ min na Boubacar Musa Jara Sunkalo ni tun y'ale kan ye kunungo a ye nin kuma in bɔ da waati min na jama kɔni ye ka dɔn k'a fɔ fɛn fila n'a y'i ja a fɔ ko jama nisɔndiyara kosɛbɛ doni min tun bɛ bɛɛ kunna o doni taara ka bɔ maaw kunna jama kinikinna ko kura k'a fɔ k'olu ka dugu kɔnɔ la bɛɛ b'a dɔn ne yɛrɛ filɛ ka kuma an bɛ cɛ in dɔn kosɛbɛ a bɛ to ka jɔ ka yɛlɛ ko kumaw ni kuma gɛlɛmanw fɔ ka tila k'a ye k'o maa kelen fana ka don ka tila ka na nin kɛ maaw la a kuma bɛ fɔ a yɛrɛ kɛrɛfɛ a sigilen k'ale tun maaw yɛrɛ fatɔ filɛ n'a tile tun y'a kɛ a bɛ nin sigi maaw cɛra u bɛ kuma fɛn fɔ a bɛ k'a yɛrɛ ɲɛna f'a bɛ tila ka nin maaw fɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin kɔni kɛra so ye ne ka se k'a ko ɲɛdɔn maa caman y'a mun cogo la kunungo n'o ye sigilikɛlen bɛ ka sariya ma kɔnɔ u bɛna kɛ cogo min na ni ala sɔnna ma o tɔ ma kɛ fɛn min ye o jaabi bɛna di kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ dugawu minnu kɛra nin na ka wulikajɔ minnu kɛ ka ɲinini minnu da nin ko kan ala kun bɛ fini bɔ nin kan ka se ka fura bɔ a ka woro ɲɛma cogo bala yɛlɛ kan an bɛ dugawu kɛ ni tɔ yira la yarabiya kunnafoni tɔw ala k'u bala yɛlɛ dan kɛnɛmaya n'an bɔra ye kiri dɔgɔla dɔgɔ furancɛ kelen min sigilen tun bɛ an ka jamana kɔnɔ na dɔgɔ fana tɛmɛna o kun cɛra o baara min kɛra yalima kun ye fɛn jumɛn de nafa jumɛn de b'a la kiri minisiri yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ n'o ye Mamadu Kasugi ale b'a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Dɔgɔkun in an y'a boloda pour que ka justice gɛrɛ peuple la parce que kiri o bɛ tigɛ peuple de tɔgɔ la donc a man kan peuple ka siran justice ɲɛ. C'est pourquoi an y'a décidé ka nin semaine instituer san o san ni rentrée judiciaire kɛra an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na ka justice ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Justice ye mun ye? Justice a kiribon u bɛ baara min kɛ u ka procédure a bɛ conduit cogo min na gɛlɛya mun b'u kan résultat minnu sɔrɔla ani u bɛ fɛ ka baara min kɛ waati nataw la pour que o bɛɛ ka se ka ɲɛdɔn n'o kɛra je crois que a bɛ mɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na an bɛ ka activité caman fana kɛ an bɛ k'o caman kɛ pour que mɔgɔw ka se ka gɛrɛ justice la an ka initiative hakɛw kunnafoni an y'o dayɛlɛ pour que mɔgɔw ka se ka weleli kɛ k'u kungo fɔ n'u y'o fɔ spécialistes b'an bolo minnu b'u bilasira u ka ko in na a kan ka kɛ cogo min na u kan ka taa sira minnu fɛ don nataw la an ka laɲini ye min ye ka avocat ɲini ka bila mɔgɔw ka disposition na an b'a fɔ se tɛ minnu ye ka avocat ta u yɛrɛ ye ka baara kɛ an ka laɲini ye bɛɛ ka se ka accéder justice la i ka hakɛ ni dankarila la i ka se ka justice saisir pour que i ka hakɛ ka segin i ma donc o de ka d'an ye an b'o baara de la don o don an bɛ ka kuma justice mɔgɔw fana fɛ a kɛra juge ye greffier, avocat, notaire, huissier, officier de police judiciaire, agent de police judiciaire, an bɛ ka kuma u bɛɛ fɛ pour que u ka an ka baara nɔgɔya an bolo. U ka fɛrɛ kɛ mɔgɔw kana siran u ɲɛ. A ma fɔ n'o kɛra u k'u ka baara banaliser. Non, i bɛ se k'i ka baara kɛ efficacité kɔnɔ ka mɔgɔw bonya. Ce qui est recherché i ka mɔgɔw bonya, i k'u ka hakɛw bonya. O dɔrɔn de ɲininen don. Jatigɛwalekɛlaw an b'u poursuit, an b'a dɔn u bɛ baara min kɛ a man ɲi. Mais adamadenw don. Donc n'an kan k'u poursuit, an kan ka fɛrɛ kɛ k'a yir'u la k'a fɔ u ye adamaden ye, hakɛ b'u bolo. Maintenant enquête bɛ kɛ. Ni enquête y'a yira k'a fɔ u ni min ka kan, o bɛ d'u ma. Mais yanni o ka kɛ, il faut les traiter comme des êtres humains. Bɛɛ kan ka traiter o cogo kelen na. Si man ka fisaya ni si ye justice kɔnɔ. An ka kɛlɛ y'o de ye. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna fɛrɛ kɛ pour que u ka se ka sabati don o don. Pour que justiciable peuple u ka da justice la don o don. Parce que fɛn caman bɛ kɛ justice kɔnɔ, n'i y'a ye mɔgɔw dalen tɛ justice la, c'est parce que u t'a dɔn justice bɛ fonctionner cogo min na. A dɔw yɛrɛ bɛ kɛ u ye kiri tigɛ k'a ɲɛ u y'a tigɛ sariya kan mais a kiri tigɛ cogo ani kuma fɔ cogo a bɛ k'i kɔnɔ k'u bin n'i kan alors qu'en réalité u ma bin kan u ma se dɔrɔn a ko ɲɛfɔli de la donc n'i ye kiri tigɛ i kan ka mɔgɔw kunnafoni k'a fɔ a ka ko kɔni nana an ye jateminɛ kɛ an ye kiri tigɛ an ka jateminɛ y'a yira an na k'a fɔ karisa e jo t'a la ka da nin kan ka da nin kan mais an ye adamaden an bɛ se k'a fili an ye kiri min fɛngɛ n'a ma bɛn i ma sariya b'i yamaruya i ka appel kɛ i bɛ taa sanfɛ n'i taara sanfɛ mɔgɔ saba de bɛ jɛ ka kiri tigɛ bon ne kelen de y'a tigɛ n'i taara sanfɛ mɔgɔ saba de bɛ yen ni bɛn ma kɛ yen nɔ fana i bɛ se ka taa fo cour suprême na donc n'o bɛ expliquer je crois que mɔgɔw tɛ siran justice ɲɛ a ko bɛ ca. an balodan k'a fɔ ni tun ye kiri minisiri kan ye a y'a fɔ cogo min na yɛlɛma kura minnu bɛ sen na ala k'olu kɛ sababa ye n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ na fantan caman bɛ yen minnu t'u yɛrɛ ye kiri la kiri bɛ tigɛ kɔfɛ walima n'i nana d'a ma se min bɛ kiri tigilamaw ye e tɛ tiɲɛ dɔ sariya la i bɛna d'a ma a bɛ f'i ma ko karisa k'e ta tɛ walima a dɔ bɛ dɔ la a bɛ k'i kɔfɛ walima i bɛna d'a ma ni fɛn tɛ bolola maa caman fɛ e bɛ taa kaso de la o de kɛra so e ka maa caman jala yɛrɛ ma gɛlɛya an ka kiri la nka a y'a fɔ cogo min u bɛ ka labɛn minnu sigi sen kan
Ahmed go gala go gala beso mai sango jamana kono na kiri bisega kle jamana de mole bisega yere kiri kono chogo minna namborai mamunu ben yasuru usigero bla gele asobiye o do be kado go falaje kraniana ale grabali kono la munu be sinabi no kele grafe ni ko lu cholo oluka hake fenj mede muni munde kanga ku yere mi metro Moktar Mariko ale bo nyefoy angalame Malien mu siglembe falaje nyamantonka donc malien du nam sega fo ku ka hake vraiment abbe sabatilente kada muka parce que malien nunu ubulla kele denye ka boy kana usigi nyamantonka o anreka gafe ba nama wule ko constitution o ka c'est qui s'etandur nana o koko malien beni sigiro nyuma kaka c'est-à-dire ou mangata sigi nyamanka maintenant ko lo silike amina ye ka fo ni malien nunu geleya de ubo la kana siguru sigilembe nyamaka donc o hake madafa ni ya kolosi fana uka de nunu iba ye chama fana te école la uka école ko geleya lelo jinyman tubulu amba donc jamana be ka aseko ke mais anga tian fo nyoye anga na tian dugo nyona nunu koni malien munu sigilem fle nyamanton kani vraiment nunu ka hake u madafa oh ni du ya laje hake fefe be malien bulu am malien bulu nunu no fene kanga unu kaka o hake u fene kanga duma anga constitution kono mali ere sara ya bamusi ani jema o constitution be hake munu fo ko ka di malien ba ka di farafin de ma ni jema ngoma unu fana hake u kaka menay ko silikatu ni ulu fana utoko hake usoro donc anko nimbe anyini de ça vraiment mali e doke mais alisa uka nununga hake ku mali munu bulla kanu sigia kele ni kele kusun uka fereke kuka hake ku laje alna be masika soro anyana mo uko nyini ko duma parce mali do mo adama de undu uno fene kaka wala kuma yin kuyo de ka jirola ka fo nunun sigile mero no ubedde ku kono o anga faranyonka jamana yere ka wuli ka doke alisa doke re malsa uka doke ka to nunga sega boni gela en kono ambalona ka foni tui Maître Moktar Mariko e foto mina ambe dugo ke yarabiala gelef femin no binane nyone gelewi ala kan kisho nyonema namburai gelea mimbe bikrane anga jamana konana ka be jen jamana chamana bi munu ye gele redi upma binega maminda o jite mene kala do niya suru tali ke muru ma magalulale banye foni angalame dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛla diɲɛ kɔnɔ san 2022 o ye te fɛn wɛrɛ ye o ye diɲɛ bɛɛ de ye diɲɛ bɛɛ don barisa banakisɛ min na corona bana ye ale yɛlɛna ngɔ tuguni donc ale nana gɛlɛya don sanni feere la diɲɛ kɔnɔ ani kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana na Russie la ni Ukraine cɛ o fana nana ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛni ye barisa Russie la ye pétrole feerela ba de ye diɲɛ kɔnɔ wa ale ɲanginen don donc pétrole min tun bɛ bɔ Russie la ka na diɲɛ sugu la n'o bɛ barigo miliyɔn 8 bɔ tile kɔnɔ o tɛ nalen bilen donc o y'a to pétrole sɔngɔ yɛlɛla ni pétrole dun sɔngɔ yɛlɛla fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ bon ni ye Ukraine fana ni Russie la ta olu de fana bɛ kaba caman feere diɲɛ kɔnɔ ani alikama bon ani nɔgɔ fana n'a bɛ fɔ a ma intrant agricole olu fana b'o caman feere donc gɛlɛya donna olu bɛɛ sɔrɔli la ayiwa i b'a dɔn fana an farafin jamanaw an bɛ fɛn caman san kɔfɛ mais n'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ ta sira fɛ an bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma UEMOA o ye Afrique le bien-enfant jamana 8 ye minnu jɛlen bɛ CFA la an bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma UEMOA ni n'ale bangera janvier kalo tile 10 san 1994 ni 4 fɛnw sɔngɔ ma deli ka yɛlɛn ka salon bɔ n'i ye Mali yɛrɛ dɔrɔn jateminɛ san 2020 fɛnw sɔngɔ yɛlɛnna 100 sarala la 1 kilancɛ o ye san 2020 ye san 2021 fɛnw sɔngɔ yɛlɛla 100 sarala la 4 ani tomi 1 san 2022 fɛnw yɛlɛla 100 sarala la 7 ani tomi 8 bon i yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko danfaraba de bɛ san 2020 ani san 2022 ni cɛ an dɔrɔn tɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ don diɲɛ bɛɛ de don mais fana an a jateminɛ k'a fɔ ko an bɛ fɛn caman de san kɔfɛ surtout dumunifɛnw alikama b'o la kaba b'o la malo b'o la ani sukaro mais fana taji an b'o fana caman de san kɔfɛ 100 sara la an bɛ fɛn san kɔfɛ 33 o ye taji ye a b'a dɔn taji tɛ dilan fɛ yan bon taji dun n'ale sɔngɔ yɛlɛla ale bɛna
fɛn bɛɛ sɔngɔ de yɛlɛ a bɛ dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛ a bɛ fana doniw sɔngɔ yɛlɛ n'a bɛ fɔ ma transport ani énergie donc n'o ye courant ani fɛn wɛrɛw ye donc olu bɛɛ de bɛ sɔngɔ bɛ yɛlɛ donc o gɛlɛyaba de nana an kan bon n'i y'a jateminɛ fana ni fɛnw sɔngɔ yɛlɛla anw ka jamana na n'i ye Mali yɛrɛ ta 100 sara la maliyɛn bɛ sɔrɔ min kɛ i bɛ sɔrɔ 40 se tɛ minnu ye i bɛ sɔrɔ 40 o bɛ don fɛnw sɔngɔ la balo sɔngɔ la donc o fana bɛ na ni gɛlɛyaba ye an ka jamana fan fɛ. An balɔnna ka fɔ ni tun ye Modibo Mayo Magalukan ye a fɔra cogo an bɛ dugawu kɛ gɛlɛya kɔni maa t'o fɔ bilen ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo bi kunna minɛ na anw ta in kɔni i ka dɔn gɛlɛya de dan don an bɛ dugawu kɛ Ala ka gɛlɛya in a nana sɔrɔ cogo min na a se masarama Ala ka gɛlɛya in ban pewu n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ maa dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnna Segu Sido ani Bazando ko gɛlɛya dɔw y'u sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna moto feerela dɔw ko dɔw kɔni taara ni ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛ suma maa dɔw b'u ka seereya di an k'u lamɛn. ko kɔni anw kun bɛ sunana sina ka do anw na ten don ka anw kɔni ma foyi dɔ fɔ u y'an wuli ni desa ye ka marifaw ci u y'an mori min sɔrɔ an bolo kɔni u y'u ta u y'an ka mɔgɔ filaw damana cɛ fila min bɔnɛna u dɔ b'u ka wari hakɛ dɔn baw olu tilenna ka feere kulugo tilenna ka feere dongo y'a hakɛ min feere olu de b'a dɔn yɛrɛ la an kɔni a ta ka wari kɔni b'o bɔ ne wulila sunayari 25 waati an ka sotigi fɛ yan k'a fɔ ko o bɛnnen don n ka dunanw kan yan jajima ye commissaire Sise ka nimero ɲini komi ma nimero sɔrɔ n sera ka taa polisi la a nɔfɛ traite la ka taa explication d'a ma n y'a sɔrɔ a yɛrɛ ko ko déjà k'a ka élément bɛ terre kan donc an ka sɔrɔ ka bɔ la ka na polisi ni sɔrɔsiw bɛɛ sɔrɔ yan k'a ye k'a sɔrɔ faga ko mɔgɔ 6 dɔw ko mɔgɔ 10 k'o de nana o bin kan yan parce que u attaqué min kɛ hali kisɛ dɔ ma se ka ci polisiw nana o y'a bɛɛ jaw ta u taara n'a ye bolo a bɛɛ ne ka dunanw ye yan san 7 b'o bɔ bi o bɛ jigin ne fɛ yan basi foyi kuma tɛ sɔrɔ ne n'a ɲɔgɔn cɛ banabaatɔ yɛrɛ natɔ filɛ nin ye u b'a bugɔ ni bere nin ye bere filɛ nin ye ne bɛ sunɔgɔ la waati min na an ka kabila ɲɛfɔ bi ne nana yan a man ka ne wuli yan o de kelen ne y'a gosi ne y'a mun gosi dɛ o bɔnda k'a to yen o y'a sɔrɔ dɔ bɛ yan nɔ a y'an gosi ni mun ye ko ne t'o sɔrɔ ka bɛ ka kasi dɔ ɲɛ kan a y'an gosi yan nɔ ka ma an fɔra ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ ka n'a y'a bɔra yen. An balɔnna ka fɔ ni tun ye seereya dɔw kan ye a yɛrɛ ka fɔ la k'i ka dɔn maa minnu bɛ kan ka sɔrɔ nin baara in na o dɔw bɛ yen u dɔnbaw don o de bɛ kɛ sababu ye k'a tɔ bi min ye maa ladon ye walima gɛlɛya dɔw bɛ bi olu bɛ don an ka gɛrɛ ɲɔgɔnna kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman ma minnu y'a kɛ Ala ka fura b'u ka woro ɲɛma n'an bɔra ye an ka minisiri min dɔw ka baara ɲɛsinnen bɛ Siraba Koni bolimafɛnko ma Danbelakaw furumuso don Madina Sisoko ale tun bɛ Senegali u tɛ dɔ yɛrɛ dɛ terrainko wulikajɔ minnu bɛ sen na ka se ka terrain baaraw ni k'olu sigi sen kan o sen fɛ minisiri ye kuma min fɔ Madina Sisoko o filɛ. N'an bɔra Dakar an taara an nanen don minɛn minnu lajɛ an ye dɔw ye mais Dakar tɛmɛnen kɔfɛ an nana Cɛsiya u ka dugu dɔw bɛ yen ko Cɛsiya an nana n'o y'u ka nɛgɛsira baara yɔrɔ kɛyɔrɔ belebeleba dɔ ye an nana Ala ko tiɲɛ an nana ka na minɛn minnu bɛ yen n'an m'olu ye Dakar an nana an y'olu ye an ye minnu fana ye olu bɛ nimisi wasa bɔ donc an y'a jateminɛ u ka sanni feere minnu boloda la o papier kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a sɛbɛnnen tun don Mali tɔgɔ la an nana an y'a bɛɛ ye donc an bɛ se k'a fɔ tare an na kun ɲɛna n'i ye Dakar ta ka Cɛsi ta ani port la min bɛ yen k'o ta k'o fara ɲɔgɔn kan anw hakilila la ni an sera k'o minɛn ninnu sɔrɔ u bɛ se k'anw mago ɲɛ donc an bɛ an balimaw fo k'u waleɲuman dɔn u ye wulikajɔ min kɛ nin na walasa ka minɛn ninnu bɛɛ ɲini u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka n'a jira an na an yɛrɛ k'a bɛɛ dayɛlɛ k'a ye an ɲɛ na k'an bolo d'a kan o bɛɛ diyara an ye o bɛɛ ye damu ye donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka minɛn ninnu Ala k'u ɲuman bɔ yan k'u ɲuman se an ma Bamakɔ walasa an ka terrain wuli ko min fɔra a bɛ se ka kɛ a ɲɛnamaya cogo min na hakɛto b'o kan salala. An balɔnna ka fɔ ni tun ye minisiri kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na y'a ka bila o sira kan n'an bɔra ye lakɔlikaramɔgɔlaka minnu bɛ kɛnɛ n'olu ye faso yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu bɛ baara kɛ faso ka hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ baarabila bilama k'o daminɛ n'u b'u fɛ ko baarabila in yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn na ni wulikajɔ minnu b'u fɛ sen na a kumatigi ye maa min ye
Adama Asuba do abanye fayanga lame. Barabla boloda ya Bamako janvier kalo kile 31 o barabla imna to sena foga ta se domina nanga sara kera janvier kalo sara no dirama o kofe ani gouverneur kanga commission de blanc en place mimbi anga sara ko nye suivi ke abato ni retard mum to ka kuma be o retard nga boy ministre ka lettre do be mimba amina gouverneur ya moria o ka commission blanc en place mais Bamako ya commission de mabla en place o kama halbi anga sara suma to wadwala donc encore que fle barabla mina barabla to sena foka ta ka anga sara o kera domna foka ta ka ni commission blanc en place no kera wati mina no kul flagon dafara on bi baradamne kurai to kuni nala sona afrato mina dama fe amed go ke min da kari kerenena anga jamana na alaka keti nambora yimi alfarogo kerenena olu ka wuliga jo fe ni asoro ni ga sega de menyo da ubara olu sigira senga o senfe da sira kuma ma ni bara yere kunjumende bala mi karo ka fo akere ni soya ko baye ko nyema yo banye fayin angulame kalo tan yo warci ambo wardi de keneka no million kemeshegi ani biduru ani wolonvula na kuna fe sawon sawo bake ni sonjia kenedon kadaka ni wari mi ni afora abina ke sababu baye anga demsenu munun be kalana dongo do no masaw be welela o ka kalansara masara olu ka se ka sara mamin u fa boru bolo walma u fa no bashitu bolo ka o don dɛmɛ n'o ye yatimɛdenw ye vraiment anw bɛ nisɔndiya ani dugawu don de kɛ ka ɲɛsin Alfaruku ma nin baara in na ka tila tuguni k'a fɔ jamanadenw bɛɛ ɲɛna k'u ka nin misali ladege sabula an bɛ don min ko bi tiɲɛ don jamana bɛ kɛlɛ kɔnɔ mais kɛlɛ dɔrɔn tɛ dɛsɛ sababu ye maa min fana bɛ yen ni masa kan ka ladon n'o t'a bolo tuguni o fana y'a dama dɛsɛ ye donc n'an bɛɛ ye an bolo di ɲɔgɔn ma ka nin wale ɲɔgɔnnaw cɛya a ka can Ala fɛ an bɛna se kɛrɛfɛden kɛlɛli la jamana in kɔnɔ an baloden k'a fɔ ni tun ye a ko ɲɛmɔ kɛrɛnnana yaya a kɛnɛ kan min ye ministre ye n'i y'a sɔrɔ ye Umaru Jara ale yɛrɛ tun b'a ka kɛnɛ kan ya ka nisɔndiya yira an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na min y'i ka dɔn k'a fɔ nin ɲɔgɔnnaw ye yarabi ala ka caya dɛmɛɲɔgɔnya ka se k'o lasabati n'an bɔra ye postu mun de don ani wulikajɔ minnu b'u fɛ olu ye ka dɔn ka fara ɲɔgɔn kan kɛ postu baarakɛlaw ka se k'u ka lajɛrɛba kɛ san lajɛrɛ o senfɛ min y'a ko ɲɛma ye Ibrahima Dara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn a ye baara minnu kɛ san tɛmɛnen a baara sera ka résultat minnu sɔrɔ ani a bɛna baara minnu boloda san nata ani olu musakaw bɛ bɛn mun ma an kan k'o bɛɛ ta k'a yira conseil d'administration ni conseil d'administration kan ka olu évaluer ani ka mandat d'a ma an ka se ka continuer n'an ka baaraw ye an ye vision dɔ de kɛ depuis san damadɔni o vision kɔnɔna la poste changement belebelew kan ka don poste la fɔlɔ n'an b'a fɔ o ma ko ye ka secteur yɛrɛ organiser ensuite n'i y'a jate minɛ an kan ka an mago bɛ minɛn minnu na ka baara kɛ n'a ye k'an ye balow boloda pour ka se ka wari sɔrɔ ka se k'o baaraw kɛ ni maa o maa i ka sɛbɛn b'an fɛ yen i bɛ se ka a lajɛ i ka téléphone kɔnɔna la a bɛ yɔrɔ jumɛn a sera wa a ma se n'i ka sɛbɛnw bilala boîte postale kɔnɔ message bɛ ci ma k'a f'i ye sɛbɛn sera i ka boîte postale kɔnɔ ensuite an ye activité wɛrɛw kɛ n'a bɛ fɔ o ma service financier bi an ye guichet unique de paiement boloda k'a kɛ an ka bureau bɛɛ la ani ka jeunes installer dugu kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka i ka paiement kɛ ni moyen de paiement fɛn fɛn bɛ yen ka bɛɛ retrouver outil kelen kan baara ka kɛ n'a ye mais ɲinan an bɛ fɛ ka taa plus loin an bɛ fɛ cette fois ci k'an ka produit lancer n'a bɛ fɔ o ma post money ka se ka Mali diɲɛ dugukolo fan bɛɛ ka se ka mɔgɔw ka koliw livrer an baloden k'a fɔ ni tun ye Ibrahima Dara kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ fɛn min ɲɛta ye n'o y'a kunba ye Ala k'o sabati n'an bɔra ye festival min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Ogobanya ye o kun cɛra an ka jamana kɔnɔ na a kɛra bonyaba ye dɔgɔnɔw ka nin hakilila in san o san u bɛ i ka dɔn k'a fɔ siya dɔw ta an ka jamana kɔnɔ n'u b'a kɛ ɲinɛ ta kun ni tamasɛkiw ye a kunjɛli kɛnɛ kan min an ka ministre min n'i y'a sɔrɔ o ye sifinakaw kɛnɛ n'o ye Musa Atayɛri ale tun bɛ kɛnɛ kan o min i ka dɔn a tamasɛkila ka ye ale yɛrɛ y'a ka nisɔndiya yira a ye kuma min fɔ ye o filɛ an nana ka organisateur fo ka président fana fo u ye baara min kɛ u y'a kɛ jamana ye parce que Mali culture bɛɛ de nana yan a kɛra artiste ye a kɛra exposition a kɛra standu vraiment a kɛra occasion ye min ye Mali région bɛɛ permis u k'a kɛ yɔrɔ kelen u ye message caman passé min ye cohésion sociale ani vivre ensemble o message
le gouvernement est fait un boulot. Donc, allez bien, vous encourager, vous féliciter, surtout ni festival à Kanadjo. Oui, parce que Tamachek Dogono ka metrouillé. Donc, c'est normal qu'il y ait bonne douma. Mais vraiment, c'est aussi c'est pour que on va faire Kaira, ni famille, ni festival ni sans ou bien Mali communauté kelenta ka bonne daou ka bla honneur là. Donc, nina Tamachek de be honneur là. En you faut que se be okama. Ambalodan ka foni tu ministre kanye mi e gina dogo nyema e nun tapili enyi ngalika lere la le mi fo fle ne nun tapili di ne gina dogo president ambe kena min ka festival ogobanya Mali dogo no bere nana kamiri ke ka fo comme folo sunflower antu beta dogo dugula ka nyoye ke ka festival ke comme atsika ke blé pour que ankana tota insécurité kama sanwo san ambe anga mogo wele anga dambetigu nu artisan ni artistu ambu wele ani Mali siawero ambe semaine kelinke festival ambe non seulement anga siko ira fenchaman beke quoi o banyay tulunge dronte ko c'est pour que ka ira ka fo Mali la ambe kili pour que benga sinsi ambe de che sanwo san na ambe festival ke ambe siya do de ta nina anyi tamasheku de ta ka ira ambe kili comme aya yitugo mina suwo su communauté saba ube nande bena so gwa seko ira pour que ka ira ambe kili ni dongil damnana dogono be donge bobo be donge senufo be donge biango be donge abebe donge mo kelenga rythme la donc ba ira ka fo Mali la ambe kili vraiment abe kili nya de ira anga jamana yi anga kokoro chaman de bi anga na filan yarama comme an filan yarama de nimbere nana quoi tino Mali jamana mindo nan tun sinsara anga korolen ko ne kon baron kelet sira ke siya don siya dote en 2012 dono tara chukumina idal kata mo munum be kele ka tur laje ka kumunu yi ka segin kana fu mun soro mais wasra mo sit trata nord kabin 2012 o dogono de tara vraiment anga laje anga korole anga na nyino ma fo absiga fembe bande mais absiga dobe chaman na mo bena dambe de dungo mun to ranyi ambe ma gawe mun to ambulo o isnan kunyayi ko bare du mo kana amerika fo pour l'angolo c'est pas vrai mondialisation absiga ambe la tunu non c'est pas vrai ambalodan ka foni tu gina dogo nyema kanye Franyonga kulin kerenena kene masake ni yasoro ogon yi o masaya su kerenena dogono jamana kan o nyema ni yasoro benogo welegami anyin ngalika lere la kene kale mi fo angalame ne binogo welegam ne festival dugutigi on fait en bas fo ogon yi abela nyema yi o masake mindo ani anofe mogo dedu iba soro chikela ubino mo minumbe kuma fo anga kuma la selaw ani mo conseiller olu be de be autorité morale de ka marakono ebi ko mebi masaya block no bi ni franonga bayi mimika aw feni ni yere kun jumen de bala a kunte do re ka an yere do parce que anya yi on chaman filla ko ray munye anye tubabu kalanke anye jogo ta jogo minunte an yi an dambew ani an jogo aya yelema ka fo kambe mo wero ta laje amma sika olu ta famuya anta blara kofe odela gina dogo oye dogono ka association ani go minu ye anga dogono dugu kanu ma chama ye sebeninke dogono ka olu ni an anga je ka anga culture anga alawaleya o konona na ngumbe journée culturelle ke pays dogona ambora ye parce que yeno avec gelea mogo bolo kataka ye parce que situation man cadre be farala nyonga kanga festival organisé kanga culture yira mogo lam ani mogo wero fana ka fara anka ka ako sankorota odela communauté ou to minu ye anga pays dogona mandenkaw be dafium be moshiu be bobo be fulaw minu ye an sigi ɲɔgɔn ye ani surakaw kabini lawale la u be taga sigina ani boso o bɛɛ de be dugu in kɔnɔ yan nɔ an y'o de sigi an ka hɛrɛ an k'o kuma fɔ ka tila ka bɛn o sabati a waleya kuma ka fɔ mais u lawaleli ka kɛ parce que n'olu nana ka fara anw kan a be dɔ bɔ funteni na an ni an tɔw cɛ n'an y'an ka culture bila dɔrɔn an tununa mɔgɔw be ka anw filɛ de ko anw ye
kɔrɔlen ko an b'o kɛ k'a ni silamɛya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'a ni kerecɛnya tɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais i danbe i b'o bila ka mɔgɔ wɛrɛ ta o bɛ se ka ɲɛ cogo di min ni min bɛ ɲɛ ɲɔgɔn fɛ fo de ka kɛ quoi ne ka fini min filɛ nin ye ne bɛ n ka seli kɛ yan o tɛ ne bali ka n ka danbe ko o sinsin mais ni mɔgɔ filila i yɛrɛ ma a banna ni tununa i b'i yɛrɛ sɔrɔ cogo o cogo a bɛ gɛlɛya dɛ anw dun t'a fɛ an ka fili an yɛrɛ ma. An balona k'a fɔ ni tun ye Benɔgɔ Waliga ni tun yali ka ɲɛ a fɔra cogo min na ni danbe bila e ka dɔn e kɔni o kɛra i bɔrɔndan ye i ta de b'i cogo yɛrɛ jumɛn de la n'an ye kunun dɔn an bɛ se ka dɔn mun ye bi ye sini yɛrɛ t'an kamana gan nka n'an filila kunun ma bi ni sini bɛɛ lajɛlen bɛ can bolo ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa Cadi ni Niger ni Nigeria ka fara Cameroun kan olu ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baara dɔw dabɔ walasa k'u bolo di ɲɔgɔn ma jatigɛwalekɛlaw kɛrɛli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye État islamique ye ka ɲɛsin olu ma a jirala k'a fɔ ko ni dɔgɔfurancɛ in yɛrɛ kɔnɔna la k'u ka nin tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baaraw sen fɛ sa k'u sera ka jatigɛwalekɛlaw daga yɔrɔ caman ko olu tiɲɛ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Algérie bɔra k'a ka dusumankasi jira wale min kɛra Burkina Faso jamana kan ni civil maa caman bɔnɛna u ni na ani ka maa caman fɛnɛ ko olu jogi a y'a jira k'a fɔ ko bingana wale fila min kɛra ka tugu ɲɔgɔn na k'ale bɛ nin waleya in k'a b'a kɔ n'an bɔra an bɛ taa Faransi jamana kan wulikajɔ min kɛra Faransi jamana kan Faransi jamanadenw caman bɔra k'a ɲini jamana marabagaw fɛ k'u ka segin u kɔ ko fɛn min ye olu ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ baara sariya sun ye k'a kana falen k'u b'a ɲini Faransi jamana ɲɛmaaw fɛ wale in yɛrɛ kɛra tɛnɛndon n'an bɔra yen nɔ Transparence International ale y'a ka san jateminɛ sɛbɛnw ale ye olu da kɛnɛ kan tarata don a jirala ko yurugu baara minnu kɛra ɲinɛ san kɔnɔna la jamana caman kɔnɔ san 2022 waatiw la o jateminɛ sɛbɛnw kɔnɔ sa jirala k'a fɔ ko yurugu baden de kɛra farafinna jamana caman kɔnɔ nka jamana caman fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko baarakɛtaw ko olu fɛnɛ cayara ni waati na o ɲɔgɔn sama bu u ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnyaw la an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni kunkolo dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ la basigi lafiya ala k'u bara yɛlɛ sabati diɲɛ bara yɛlɛ kɔnɔ la kunnafoni teli damadɔ ka lɔdan k'a fɔ dozolakaw ka kuluba min bɛ yen n'o ye dozo yɛrɛ ka jɛkuluba ye u k'u bɛna i ka dɔn k'a fɔ lajɛrɛba la wasolo yanfolakaw fɛ kari nata yen dusujanakaw fɛ dozow ka fɛɛrɛ bɛ lajɛlen ka taa ye lajɛrɛ dɔ la ye sango bi Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛna kɛ lajɛrɛba ye wele bilalen b'a ma kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ in k'a kun tɛ dɔ yɛrɛ basigi lafiya u bɛ se ka na u ni jamana ɲɛmaaw ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'o y'a kunba de ye fɛn min da ka ka jamana ala ka kɛ ten n'an bɔra ye fanakaw ka MC an caka ɲɔgɔn kunungo ale muso an sɔn denkɛ 3 n'o ye sabani ye o tuma an bɛ dugawu kɛ den ninnu yarabi ala k'u bɛɛ lajɛlen kɔni k'u balo k'u jɔ k'u tɔgɔ kɔnɔ min ye député Mamadu Jara Suba a k'a bɛ wele bila bɛɛ lajɛlen ma kunungo musokɔrɔba ka jaraja sarakatubɔ bɛɛ lajɛlen kɛra k'a daminɛ jamanatigi la ka taa se Mali kɔnɔna na gouverneur kɛrɛnnena ministre CNT yɛrɛ k'a bɛ bɛɛ fo bɛɛ wulila k'i jɔ nin yɔrɔja in na ka se ka taa dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛ s'u ma k'a y'i ka dɔn k'a fɔ a bɛ to a kɔnɔ a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman ala kana maa si juru sara n'a ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ musokɔrɔba la ka baarabara nɔgɔya a y'an ka kitimana ko nɔgɔya n'a bɛ taa jamana ko nɔgɔya sini aw ni sirigwala bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a k'an bɛɛ don wɛrɛ